An balma Sherifila Jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn foli ko ta ko ɲɛsin aw ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin anw sigilen an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min n'a bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw baganmaralaw ani jiriturulaw ni an b'a wele ko Ciwara bi Ciwara hukumu kɔnɔna na a y'an sama ka se dugu min na o ye Kanjan dugu ni ko Kanjan dugu ale bɛ Farakala commune fɛ Farakala min bɛ Sikaso mara kɔnɔna na bi an sera maa min ka foro la ale ti maa dɔwɛrɛ ye ale ye Sikaso sɛnɛkɛlaw a jiriturulaw mɔnikɛlaw baganmaralaw olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba don n'o ye Sibiri Sanogo Sibiri Sanogo bi an bɛna masala fɛn min kan o ye cɔgɔn n'i ko cɔgɔn maaw b'a faamuya k'a fɔ cɔgɔn a bɛ ɲimi gansan de fɛn caman bɛ cɔgɔn na bi ni Ala sɔnna ma cɔgɔn nafa jumɛn b'a la a bɛ mun ɲa balo la adamaden ni Ala sɔnna ma ani Sibiri Sanogo an da na se ninnu bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan Ciwara kɔnɔna na. Ayiwa yanni ka don jɛmu kɔnɔna na n bɛ fɔlɔ ka foli lase an ka lamɛnnikɛjɛkulu ma ani an filɛbagaw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Bibi na an bɛ sigida min na o ye Kanjan dugu de ye. Kanjan dugu dun ye Farakala commune duguba dɔ de ye. Dugu min don dugu belebele de don. N'i ye ɲininka sisan cɔgɔnko la cɔgɔn ye fɛn min ye lawale la cɔgɔn tun bɛ sɛnɛ musokɔrɔbaw minnu bɛ yen n'u sen tɛ foroba sɛnɛ na olu musokɔrɔbaw o de tun bɛ cɔgɔn sɛnɛ k'u ka musakaninw dilan n'o ye sabula a tun bɛ wari dɔɔni lase u ma kɔlɔsili nana ye k'a fɔ olu minnu bɛ cɔgɔn sɛnɛ musow de sa mais olu fana de bɛ se k'u ka kungo dilan teliya la ayiwa o kɛlen sa cɛw fana nana nege a fɛ cɛw negela fɛ o nana ni cɔgɔnsɛnɛba nin ye anw ka yɔrɔ la n bɛ se ka fɔ anw yɛrɛ wolola k'a sɔrɔ an bɛnbaw bɛ cɔgɔnsɛnɛ nin na kɔrɔ ye tɛ ko bikolo cɔgɔnsɛnɛ nin a mɛnna nafa min bɛ cɔgɔnsɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnyana dɔw b'a miiri ko a bɛ sɛnɛ nafolo dɔrɔn kama nafolo don sa mais cɔgɔn bɛ nafa lase a dunbaga yɛrɛ de ma ka sababu kɛ min ye nafa min bɛ cɔgɔn la bɛɛ b'a dɔn cɔgɔn an bɛ se ka cɔgɔnbugu kɛ dɛgɛ ye an ka tilera fana ka dɛgɛ nɔɔni ni o ye o bɛ se ka cikɛlaw yɛrɛ balo tile kuturu o ye dɔ ye an tun bɛ se ka cɔgɔn ka a mugu fana bɔ ka di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ dɛmɛ i n'a fɔ muso minnu bɛ yen muso misɛnmanin minnu bɛ yen n'u jiginna denw na o jigilen kuranin i b'a sɔrɔ sin tɛ ji tɛ o sinw na n'i ye cɔgɔn dama dama ko ka jɛ ka ɲigin ka kɔgɔni fitinin dɔw la n'a y'o ɲigin tile kelen e b'a ye sin bɛ jigin a ji la n'o bɔra yen cɔgɔn an ka musokɔrɔbaw tun bɛ cɔgɔn dɛgɛ bɔ ka cɔgɔn tulu bɔ a dɛgɛ nin n'i y'a na dun i b'a fɔ ko tɛgɛdɛgɛ k'o de bɛ e da kɔnɔ kɔni sa an ye cɔgɔn dɔn n'o nafa ye nafa belebele de bɛ cɔgɔn na bi cɔgɔn fana ji bɛ bɔ n'an b'a fɔ nɔnɔ cɔgɔn nɔnɔ bɛ yen Sikasokaw bɛɛ b'a dɔn a bɛ kɔfɛ Mali la dɔn n'o tɛ n'i taara Burukina fan bɛɛ ye cɔgɔn nɔnɔ de ye voilà c'est ça donc o la ni anw ye n'an ko cɔgɔn sɛnɛ anw sera yɔrɔ min na sisan cogoya jumɛn de la anw sera yen i y'a fɔ n ba la ne yɛrɛ tilala an ka kalan na 1984
84 de ne tilala kalan na n ye diplôme sɔrɔ diplôme ba yɛrɛ dɛ fonction publique ne ma don o la mais ne nana n sigi a bɛ fɔ mɔgɔ min ma ko jeune diplômé sans emploi a man ka fɔ farafinna bɛɛ ne tɛ jɛ n'o ye n taara Bamakɔ bada la Joliba da in na ka taa kɛnɛni dɔ ta n b'o sɛnɛ saladi la comme ne tɛ o ɲɛdɔn kosɛbɛ n nana saladi ni a bɛɛ de dilan 0,25 bɛɛ n y'a bɛɛ turu tile 2 a saladi nana se ɲɔgɔn fɛ a ma prix sɔrɔ n ye jatebɔ kɛ ne bɛ min dɔn o ye cɔgɔsɛnɛ de donc n seginna ka na comme Fadugu la dugukolo min bɛ yen n y'a ta tiɲɛ de la donc o dugukolo ni ne nana ne donna ka jele ta ka bese ta ka don o la ka tigɛ ne yɛrɛ n ka foro tigɛ ka sɛnɛ daminɛ nin cogo la a samiya nana se n ye a biri ka saɲɔ de sɛnɛ la fɔlɔ saɲɔ sɛnɛlen mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na a mɔgɔ si tɛ yen an ka lamini na min bɛ se k'a fɔ ko n ye ɲɔ di sibiri ma a k'a yɛrɛ balo o ma kɛ ka ye bɛɛ kabakoyara kabiri o kɛra sababu ye cikɛlaw fana ye ne tanto o ko kamalen min filɛ nin ye tiɲɛ na a b'a ka fasiya fɛ o fana donna sɛnɛ la an bɛ don min na i ko bi hakɛ min bɛ ne bolo foro la a ka ca ni tari 50 ye a tari 50 nin kɔnɔna na cɔgɔn ale jɔyɔrɔ ka bon cɔgɔn sɛnɛ ka gɛlɛya min na i tɛ se ka kɛnɛba sɛnɛ cɔgɔn la ni bi yɛrɛ tɛ cɔgɔn tɔmɔ ni a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ mais an bɛ ka technique wɛrɛw ɲini minnu bɛ a nɔgɔya kosɛbɛ an bolo n'o tɛ musow b'a sɛnɛ tuma min na i b'a sɔrɔ dugu bɛɛ kuturu a kɛnɛ tɛ tɛmɛ tari 5 tari 10 kan mais an bɛ don min na i ko bi mɔgɔ kelen yɛrɛ bɛ se ka tari 15 tari 10 sɛnɛ cɔgɔn na a sɔrɔ fana sɔrɔ fitinin tɛ minimum min ka dɔgɔ n'i y'a sɛnɛ o ye 3 tonnes par hectare ye n'o tɛ dɔw bɛ yen u bɛ se ka 5 tonnes k'o sɔrɔ par hectare jamana minnu b'a sɛnɛ Niger b'a sɛnɛ Mali b'a sɛnɛ Burkina b'a sɛnɛ mais Niger fɛ yen olu ka rendement yɛrɛ tuma dɔw la u bɛ taa 9 tonnes à l'hectare donc cɔgɔ sɛnɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i y'a ye labɛn kɛra ne yɛrɛ de nana ye k'a fɔ ayiwa n wolola k'a sɔrɔ n bɛnbakɛw bɛ cɔgɔ sɛnɛ nin na mais a cɔgɔ nin a bɛ kɛ mun ye a bɛ taa min nafa jumɛn bɛ cɔgɔ sɛnɛ nin na n nana Nupunu Jara o n fakɛ Nupunu Jara o y'a sɔrɔ ale ye chambre d'agriculture président ye n y'a ɲɛfɔ o ɲɛna o ko min bɛ yen i bɛ cikɛlaw labɛn an bɛ cɔgɔ sanna ɲini mun bɛ cɔgɔ san n'o kɛra cɔgɔ bɛ saga sɔrɔ donc an kumana cikɛlaw fɛ an nana tɔn sigi sen kan a peu près ka dugu 72 an donna o tɔn na ka sigi sen kan an nana ye k'a fɔ an bɛ se ka cɔgɔ min sɔrɔ san kɔnɔ kɔlɔkɔlɔ tɛ a ye jura min d'an ma an ko bon yanni ka taa sugu ɲini tɔni 80 an y'o o tɔni 80 yɛrɛ cɔgɔ pese ka d'a ma taa n'a ye sugu la taa sugu ɲini n'i ye sugu sɔrɔ i bɛ na an ka wari di an y'a d'a ma a fana taara a taara cɔgɔ ni feere a ye nafa min sɔrɔ a kɛra sababu ye a nana an ka wari sara an ye bolo don ɲɔgɔn bolo hali ne yɛrɛ bɔra yan ka taa fo Espagne n bɔra yan ka taa Niger ka taa Burkina a bɛɛ tun ye cɔgɔ sɛnɛ nin ye donc o sababu la n'i ye ɲininka cɔgɔ koɲɛ na n bɛ min sɔrɔ k'o f'e ɲɛna o de nin ye ala sago sagotigi ala ye Sibiri Sanogo i bɔra k'i da don cɔgɔ nafa la n y'o de fɔ kɔrɔfɔ daminɛ na cɔgɔ sɛnɛ Mali la a n'a fɔ ko kura don sabula mɔgɔ caman t'a dɔn ni tun y'anw yɛrɛ ɲininka an b'a fɔ cɔgɔ tun tɛ sɛnɛ cɔgɔ bɛ bɔ dugu wala cɔgɔ mɔgɔw bɛ taa cɔgɔ bɔ comme ça an tun t'a dɔn k'a fɔ ko cɔgɔ bɛ sɛnɛ sisan i bɔra ka cɔgɔ sɛnɛ nafa min b'a la yalima ne bɛ fɛ ka dɔn cɔgɔ a bɛ sɛnɛ wagati jumɛn wa cɔgɔ bɛ yalima a sɛnɛ dugukolo de b'a damana wa a fana mago bɛ sanji la i n'a fɔ sɛnɛfɛn tɔw wa ani cɔgɔ sɛnɛ yalima wagati kɛrɛnkɛrɛnnen de fana b'a la wa a bɛ kɔrɔsiyɛn i n'a fɔ fɛn tɔw bɛ sɛnɛfɛn tɔw bɛ kɔrɔsiyɛn cogo min na wa.
cɔgɔn wagati dɔ de kɛrɛnkɛrɛnlen don cɔgɔn sɛnɛ kama n'i y'o jɛ dɔrɔn i y'a jɛ uti kalo mana se tile 8 ka taa bila juin kalo septembre kalo tile 10 n'i ye cɔgɔn jɛ o kɔnɔna na ayiwa e y'a jɛ ni dun y'a dan yanni uti kalo tile 8 ka se a bɛ kɔn a bɛɛ bɛ jigin dugukolo la a bɛɛ bɛ jigin dugukolo la a bɛ kɛ sababu ye e yɛrɛ bɛna i b'a fɔ ko ne ka cɔgɔn ma baara kɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ de jiginna fɛn min fana don a ti kɔrɔsiyɛn nɔgɔ kɔni bɛ don a la n'i ye cɔgɔn laburu kɛ tan u bɛ a dan en king kong c'est-à-dire u bɛ cɔgɔn dan i b'a fɔ tigɛ bɛ dan cogo min na u b'a dan o cogo la mais sisan nɔ anw bɔra o la ka sababu kɛ fɛɛrɛ kɔnɔna na yanni k'i ka cɔgɔforo labure i bɛ taa cɔgɔn nin seri a kɛnɛ kan u bɛ don a kɔnɔ ka labure a bɛ falen a ɲɛma i b'a fɔ ko i bolo de y'a dan o ye progrès dɔ de ye fɔlɔ cɔgɔn tun bɛ n'i bɛ cɔgɔn bɔ dugukolo la u bɛ segubaw de ta ka taa o sigi buguri ni cɔgɔn bɛ ta ka don o segubaw kɔnɔ ka munumunu sisan an bɔra o la an ye fɛɛrɛw sɔrɔ an bɛ grillage an bɛ se ka tɔli yɛrɛ sɔgɔsɔgɔ tɔli noir nin k'o sɔgɔ ka wo bɔ a la kadilibu bɔ a la k'o kɛ ka cɔgɔn tɛntɛn o n'a ta o ta a sɛnɛni a ka gɛlɛn kosɛbɛ cɔgɔn sɛnɛ yɔrɔ min ka gɛlɛn cɔgɔn sɛnɛ na o dɔrɔn de ye cɔgɔn bɔli wagati de ye bɔ wagati parce que a tɛ bɔ ni dugukolo ma ja sabula bulu min bɛ sanfɛ o de mana ja a bɛ sɔrɔ ka tasuma don o la k'o jeni kisɛ min bɛ to dugukɔrɔ ye a bɛ sɔrɔ k'o dugukolo nin lamaga ka nuguya dɔɔni ka to k'o cɛ ka kɛ ka tɛntɛn cɔgɔn kisɛ bɛ to sanfɛ buguri bɛ jigin duguma donc n'o kɛra e b'a ye k'a fɔ tɔmɔni in dɛ récolte n'a bɛ fɔ o ma ko récolte n'a bɔra o la i b'i ka cɔgɔn dan sisan mɔgɔ kelen yɛrɛ bɛ se ka tari 2 tari 3 dan tile kelen e bɛ se ka charrue ta ou bien même le tracteur i b'o ta a bɛ taa i ka tari 3 bɛɛ labourer e b'a bɛɛ seri tile kelen a banna nɔgɔ kɔni bɛ don a la parce que an bɛ nɔgɔ min don a la complexe dɔrɔn bɛ don dɔw bɛ urée fitinin de don mais n'i ye urée caya a tiɲɛna sabula a bɛɛ bɛ na sanfɛ a den tɛ jigin duguma donc complexe an b'a jate minɛ ni dugukolo ka ɲi complexe bɔrɔ 9 ka taa se bɔrɔ 11 la o bɛ don tari 1 kɔnɔ mais ni dugukolo ma ɲi fewu n'i ma se bɔrɔ 14 ka taa se bɔrɔ 15 ɲɔgɔnna na a t'i ɲɛ et puis dugukolo bɛɛ tɛ sɔn cɔgɔn ma bɛlɛma dugukolo nin a tɛ sɔn cɔgɔn ma buguri dɛ cɛncɛnmugu bɛ yɔrɔ min na o cɛncɛnmugu nin dɛ o de ka ɲi cɔgɔn sɛnɛ ma n'i y'a dan bɛlɛma yɔrɔ la i ka cɔgɔn non seulement a ti kɛ kisɛ ɲɛnama ye i bɛna bɛlɛw fana de fara ɲɔgɔn kan cɔgɔn ɲɛnama tɛ kɛ i kun o de kosɔn dugukolo bɛɛ tɛ sɔn a ma dɛ voilà yɛrɛ sago hali bi Sibiri Sanogo i bɔra ka cɔgɔn sɛnɛ a latika a bɛ ɲɛ cogo min na ani a bɛ ɲɛ wɔrɔ min na i bɔra k'a fɔ fɛnɛ cɔgɔn aw bɛ tɔni caman sɔrɔ a la yalima aw bɛ hakɛ min bɔ cɔgɔn na a bɛɛ lajɛlen a bɛ dun Mali kɔnɔ wa walima aw bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛ kan wa i bɛ se ka mun de fɔ o fɛnɛ la tɔn yɛrɛ sigikun sen kan o kɛra yɔrɔnin dɔ de ye ka sabula cɔgɔn nin a bɛɛ tɛ se ka dun Mali la parce que cɔgɔn fitinin yɛrɛ n'i y'a ɲimi a bɛ nɛgɛ da donc o kɔrɔ de ye ɲimini t'a ban donc anw fana u b'a bayɛlɛma ka kɛ mugu min ye u b'a bayɛlɛma ka kɛ ji min ye o kɔni tɛ se ka Mali cɔgɔn ban donc an nana ye k'a fɔ an ka cɔgɔn a fanba de bɛ taa fo Espagne a fanba bɛ taa Espagne n'a bɔra yen États-Unis olu fana bɛ bɔ yen ka na sa espagnol kaw fɛ yen sabu o yɛrɛ kelen bɛ ka tɔgɔ dɔ di cɔgɔn ma yen Espagne n'i taara fɔ i b'a fɔ k'an ka cɔgɔn tɛ o b'a fɔ horchata ni dɔw bɛ
congé ta Angleterre, ka congé ta États-Unis, ka congé ta France, kana Espagne. Or chata ni jini nofe, nchongon jini drone nofe, puisque on va pour que vertu mi bala, anyon tei. Donc on est au bois kata fo Espagne, kata oluka chongon senen laje, aywa oluka bara ketoya anyo ye, kata ye machine munu be chongon bayele makake jie, aywa anye kelengele nu ye munu be se ka on nafa. Au-delà anye mo dama soroya, munu be donala dondoni bayele malidna. Mais bayelmanil nana ke geleya yoromina niya nanye ajibo na maseka dunkle kelen ka ban avec kum o kumuninde o dron de yanga problème na ten tonji na nous na tun sera ka a pasteuriser ka ke na fo gazmani tiana anyogo minifente alors ça que ça ali bi sibiri sanugo femi chokonko lahalewi iko ko chokon kabe ke fen chamai a bɛ bayɛlɛma a tila a bɛ se ka kɛ nan fana ye cɔgɔnna yalwa bi an balakaw minnu bɛ yen nɔ n'olu b'a fɛ ka don cɔgɔn baara la e bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a f'u ɲɛna ani cɔgɔnna yalwa balo ta sira fɛ dun ka fa sabatili la jɔyɔrɔ jumɛn bɛ cɔgɔn fana na o la. n bɛ fɔlɔ ka cɔgɔnna ni kofɔ cɔgɔnna ni i ye u bɛ cɔgɔn yira i b'a fɔ u bɛ tiga yira cogo min na ka susu n'u y'a susu o bɛ cɔgɔn mugu nin de bɔ n'o y'a bɔ o bɛ sɔrɔ ka a mugu nin tɛntɛn o cɔgɔn mugu nin n'i b'i ka na tobi ka cɔgɔn mugu nin don o na la n'i y'a dun i b'a fɔ ko tigɛdɛgɛ don tigɛdɛgɛna de don sabula min yɛrɛ bɛ cɔgɔn na ni tigɛdɛgɛna cɛ o ye a bɛ sisili min kɛ pour que sukaro nin ka dɔgɔya n'o tɛ a sukaroma yɛrɛ de bɛ kɛ a ka di yɛrɛ de a ka timi n'i b'a dun donc o yɔrɔ la min ye cɔgɔn nafa ye n y'a dɔn n da sera damadamani ma a nafa a yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban mɔgɔ caman de bɛ yen dɔw fɛ yen dɔw bɛ cɔgɔn nin kɛ hali misibalo ye misibalo y'a dɔn yirini dɔ bɛ anw fɛ yan u b'a fɔ ko bakala nin kɔrɔnfɛ misi minnu bɛ bɔ kɔrɔnfɛ ka na tɛmɛ ka taa kɔrɔbara yanfan na n'olu ye bakala nin dun a b'u kɛlɛ a dan ye fulakɛ n'a sɔmina a ka cɔgɔn dɔ susu k'o mugu kɛ misi nin kɔnɔ wali kelen a ka misi nin ka cɔgɔn nin don to la misi ka ɲimi bakala nin b'a bila yɔrɔnin kelen donc an y'a jate minɛ k'a fɔ fura fana don bɔgɔw ma i y'a faamu donc cɔgɔn nafa n y'a fɔ cogo min na a tɛ se ka fɔ ka ban pewu. yalwa an b'a faamuya k'a fɔ n'i ye mali jamana ta k'a lajɛ an ye sɛnɛkɛ jamana ye malo bɛ sɛnɛ anw fɛ kaba bɛ sɛnɛ anw fɛ ɲɔ bɛ sɛnɛ kɔɔri bɛ sɛnɛ olu bɛɛ lajɛlen ka filière bɛ mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi kaba filière bɛ yen kɔɔri filière bɛ yen yalwa e min Sikaso mara sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaba ye est-ce que an bɛ se ka an hakili sigi a kan fɔ don nataw la an bɛna cɔgɔn fɛnɛ filière ye mali kɔnɔ wa yasa cɔgɔn sɛnɛ ale bi a ka ta ka don ba la. filière ko nin n bɛ se ka fɔ bɛɛ ye cɔgɔn sɔrɔ filière ko nin na ka sababu kɛ min ye ne kelen ka na tɔn nin sigi sen kan fɔlɔ a kun ye tɔnba de ye ko APPSK mais an nana ye k'a fɔ association des producteurs de pois sucrés de Sikaso et de Kajolo o cercle filaw de b'a sɛnɛ kosɛbɛ an nana ye k'a fɔ association nin a taabolo ka dɔgɔ an ko de ka yɛlɛma ka kɛ coopérative ye donc an ye o coopérative yɛlɛma ka kɛ tɔnba fila ye fɔlɔ an tun ye association 72 ɲɔgɔnna ye mais an y'a yɛlɛma ka kɛ sisan coopérative 74 mɔgɔ wɛrɛw farala anw kan o la filière ko an nana filière ko daminɛ ka jurɔw sen don a la ka nɔgɔtigiw sen don a la ka cɔngɔnsɛnnaw sen don a la ka ani minnu yɛrɛ b'a a san ka bayɛlɛma les transformateurs k'olu bɛɛ sen don a la a ma kɛ mali dɔrɔn tɔgɔ la an fana an tilala ka Niger Burkina ani Mali k'o fara ɲɔgɔn kan o sɔrɔla cogoya min na Niger
région d'Obé, aux régions directeur de l'agriculture, au nana mission de la Malila. Allez nana choco soro ne bolo sabu choco yɛrɛ de nana ni ne chambre d'agriculture kɔnɔ choco de nana ni ne chambre d'agriculture kɔnɔ donc ale nana Maradi directeur régional nana a nana choco ye ne bolo a ko bon sisan nin bɛ sɛnɛ anw ka dugu la mais est-ce que an tɛ se k'a lajɛ ka don Liptako ko groupement taabolo kan wa mais Niger choco si ani anw ta tɛ kelen ye. A ye nin ye ni jamajan nin a ye nin ye ne bolo a yɛrɛ ma dan sɔrɔ a la a ko yala ale bɛ se ka nin sɔrɔ cogo di n taara an ka foro la ka taa ni kilo 10 k'o ta ka na d'a ma a taara n'o de ye Niger ka taa o multiplier ka kɛ semence ye n'i sera Niger bi a cogo ɲɔgɔn tɛ yen prix ko la donc an ye tɔn nin sigi sen kan ka taa yan fo Niger fo Burkina maliyɛn dɔ de ye a tɔn nin président ye mais a baselen don Maradi. Voilà, filière qu'on va en boulot. Mais à ma dosisan ouada de konna ambe nyenyin kesisa ka bayelma ka do ouada kono mais ka fo kama gelaya soro gelaya be de anye gelaya chama de soro gelaya keramini iba fo tonkola iba ye ka fo do be olu tay ka chen ça nous ferait ni c'est libre nanyanga chogo bureau sigi sisa kanga prix sigi awre prix ka di droma iba ye ka fo do be yani prix ka sigi o be chogo sa mugan duru mais ambe na nga prix sigi binani hali tuma dola biduru o be sanike yana nga prix sigi o be chogo sa mugan duru mais nana nga prix chogo prix sigi o be singa dorme saba nyogon fara anga prix ka kla ka chogo sama ka ke ka fere duro weroma mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn san bolo Niger ni Ghanéens bɛna san Côte-d'Ivoiriens bɛna san ani Espagnol dɔw yɛrɛ nana théâtre bɔ la théâtre buru dɔ bɔ an fɛ yan san dɔ la a ko de ko ale nana Abidjan comme ale tun b'a ka wari bɛɛ di Abidjankaw ma ja Abidjankaw fana bɛ wari min ale bolo ka na sanni kɛ Mali la olu kɔnɔ ko cogo bɛ sɛnɛ Abidjan Côte d'Ivoire fo an ka tɔn nin senfɛ a nana ye k'a fɔ cogo yɛrɛ a tɛ sɛnɛ Côte d'Ivoire sabu ale nana Abidjan a ko cɛ ma i tɛ taa cogo foro jira n na donc a taara i jɔ pont sanfɛ kɛnɛma nɛnɛ dun kɛnɛma minnu bɛ yen k'o yira ale la k'a fɔ ninnu ye cogo foro ja salade foro ni fɛn foro de don ale ka sɔrɔ ka na ye k'a fɔ cogo bɛ sɛnɛ Mali la donc kɛra sababu ye tiɲɛ yɛrɛ la ka anw tɔgɔw bɔ Espagnol ni a tun bɛ na ka na hali a taara balani dɔn an ka dugu la a ye balani dɔn Kaɲandugu ya k'i fa kosɛbɛ don o don a bɛ ci bila ka na Kaɲandugu hali partenariat ekɔliso min n'a nana dayɛlɛ Kaɲandugu école privée de don mais a ye partenariat don o ekɔliso ni Espagne ekɔliso dɔ cɛ bi na lettre bɛ ɲɔgɔn cɛ hali denmisɛnninw bɛ bɔ yan ka taa Espagne olu ka denmisɛnninw fana bɛ bɔ yen ka na Kaɲandugu e y'a faamuya donc o kɔrɔ de ye ɲɔgɔn sɛnɛ nin a ma kɛ ko fitinin ye Kaɲandugukaw bolo a ye fɛn belebele de lase anw ma sisan waati bɛ kɛ a ye sɛnsɛn ka se dɔɔnin nka hali bi ɲininkali an ka ɲininkali laban k'i la i bɔra sisan k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ o bɛ sɔrɔ sanni wɛrɛw la o bɛ sɔrɔ pirikow la ni maa ye e ɲininka ɲɔgɔn sɛnɛ hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin faamaw ma yala aw mago bɛ dɛmɛ fasugu jumɛn na ka bɔ faamaw wɔrɔ la ka ɲɛsin aw ɲɔgɔn sɛnɛlaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye hali bi ɲɔgɔn sɛnɛ gɛlɛya min bɛ aw kan la aw ka se ka fura sɔrɔ o la e bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma yasa ɲɔgɔn sɛnɛ u ka a fɛnɛ ta ka don ba la n b'a fɛ ɲɛna anw ka gɛlɛya belebele o bɛ jurakunda sanni feere sabula anw ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ anw ni Espagnol ne ye Espagnol cɛ min kɔfɛta an ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ anw n'u cɛ sabula min bɛ kɛ ani anw yɛrɛw cɛ min ye maliyɛn ye o ni a kɛlɛla a ye fɛɛrɛ kɛ conteneur 36 an y'o ci ka taa Espagne
cɛ taara fɛɛrɛ kɛ ka na papier dɔ nɔrɔ o conteneur ninnu kan ko aflatoxine b'a la ka caya jusqu'à 12%. Or tubabu du fɛ n'i ko aflatoxine ka 12% tɛmɛ dɔrɔn donc o ye alerte rouge o sina ka alerte rouge da anw ka ɲɔgɔn kan. Donc alerte rouge nin n bɛ min ɲini Mali gouvernement fɛ Mali faamaw fɛ u k'a ɲɛɲini k'a jira k'a fɔ cɛ tun ye nkalonfin min tigɛ parce que anw ka ɲɔgɔn nin a jalan de bɛ bɔ a jalan bɛ bɔ dugukolo la mais aflatoxine tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye fɛn kɛnɛ ma bila n'a ma ja fɛn min bugun min bɛ sigi a kan dɛ o bugun nin dɛ o de ye aflatoxine ye mɔgɔ tɛ se ka sɔn n'a ye k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn jalan nin bɔ dugukolo jalan jukɔrɔ ko aflatoxine b'a minɛ nkalon de don donc a ye o nkalon de tigɛ fɛɛrɛ min bɛ yen ni bɛ se ka welekan min bɛ yen anw ka labɛn anw ka organisation o ka sabati ka bila sen kan walasa ɲɔgɔn an ka Mali tɔgɔ bɔ an fana dun pɛrɛnnen don ka Mali tɔgɔ bɔ cikɛlaw fana ye o welekan o ye donnɛ da ne ka lase Mali jamana ma ala sago i sago. Dɛmɛko ta sira fɛ yala aw mago bɛ se ka se dɛmɛ jumɛn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yasa jamana ɲɛmɔgɔ n'u ko k'u bɛ aw dɛmɛ don min na yala aw mago bɛ dɛmɛ min na tigitigi la aw k'o dɛmɛ fɔ yasa ni dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin anw ma u ko o dɛmɛ dɔn. Cikɛla ka dɛmɛ caman tɛ o a tɛna fɔ k'i ka wari di ma k'i ka sɛnɛ kɛ o tɛ bon dɛmɛ min bɛ yen o ye nɔgɔko dɛmɛ nin de ye puisque subvention nalen o ko kaba ani malo o ma ɲɔgɔn yɛrɛ ko fɔ n'i ko i bɛ subvention ɲini ni ɲɔgɔn ye o b'a fɔ ko non ɲɔgɔn sen t'a la donc an bɛ se ka laɲini kɛ u ye u ka ɲɔgɔn nin u ka ɲɔgɔn sen don fana dɛmɛ subvention ko la sabula a bɛ nafa min lase ɲɔgɔn sennaw ma a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n'o bɔra yen dɛmɛ min fana bɛ yen n y'a ɲɛfɔ e ɲɛna baara la baarakɛla ni baarakɛ minɛ ɲuman tɛ e bolo a tɛ se ka ɲɛ donc an ye laɲini dɔ kɛ u ka an dɛmɛ minɛnw na parce que an ye grillage min kofɔ e ɲɛna n'a bɛ kɛ ka baara a grillage a se tɛ mɔgɔ caman ye ka san a ka gɛlɛn a fana tɛ sɔrɔ yan donc fɛɛrɛ ka ɲini hali n'a kɛra mansimafɛn dɔ ye min bɛ se ka grillage in ta k'an ka ɲɔgɔn baara n'o tɛ ni bɛnna ni musow ye n'u bɔra u ka ɲɔgɔn foro nin na e yɛrɛ furumuso e bɛ fili a ma parce que ni ɲɛden ni da tɛ foyi si tɛ n'o bɛ fin a bɛɛ de bɛ kɛ jɛman ye fo n'o banna yen dɔgɔtɔrɔ i bɛ sɔrɔ min sɔrɔ ɲɔgɔn sɛnɛ na e bɛ tila k'o wari kelen de kɛ k'i ka denw i ka denbayaw k'o furakɛ o kɔrɔ de ye ko gɛlɛya belebele de b'a la ni ɲɛmɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ n'o o yɔrɔ de ye i y'a faamuya o ka bɔ yen juru bi e tɛ se ka kɛ fɛn ye ko n'i ma juru ta e tɛ se ka kɛ foyi si ye n'i ma juru ta donc sɛnɛ fana tɛ se ka taa ɲɛ n'i ma juru ta o ka laɲini dɔ kɛ an ɲɔgɔn sɛnɛnaw an bɛ se ka juru sɔrɔ cogo min na k'an ka ɲɔgɔn sɛnɛ a nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔyala a juru fana sɔrɔli a ka nɔgɔya a nafa crédit fana a tɔnɔ n'o bɛ se ka dɔɔni bɔ a la anw ye o bɛ fisaya anw ma o bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ o welekan de bɛ yen k'a lase u ma. ɲininkali laban na ani hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Kanjandugu min bɛ Farakala commune fɛ ni an bɛ Sibiri Sanogo ka cɔgɔnforo kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an bɛ se k'a dɔn cɔgɔn sɛnɛ Mali kɔnɔna na bi n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ sɛnɛ fan jumɛn fɛ cɔgɔn sɛnɛ bɛ niveau jumɛn na bi Mali kɔnɔ an b'a fɔ k'o dɔn ani kɔrɔfɔ kuncɛ la i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ maa minnu bɛ yen bi n'u dalen tɛ cɔgɔn sɛnɛ na u b'a fɛ ka cɔgɔn sɛnɛ nka a sigasiga b'u la e bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn sɔrɔ k'a fɔ olu ɲɛna yaasa mɔgɔ caman ka fara aw kan cɔgɔn min filɛ nin n'an ɲɛ b'a la n'i bɔra k'i da don a nafa caman na an yɛrɛ y'a faamuya bi k'a fɔ ko nafa caman bɛ cɔgɔn na ni i ka ni bi jɛmukan tɛ ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko cɔgɔn ko a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye an fɛ a bɛ ɲimi dɔrɔn de o y'a bannen donc i bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn sɔrɔ k'a fɔ Mali cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen Sikaso maraw n'i y'o olu ka ɲɛmaaba ye bi yaasa maa caman sigasiga bɛ minnu na u bɛɛ lajɛlen siga ka b'u la u kana fara aw kan
ka cɔgɔn sɛnɛ k'a ta ka don ba la. Cɔgɔn n y'a fɔ i ɲɛna cɔgɔn tɛ sɛnɛ yɔrɔ bɛɛ a dugukolo fana tɛ sɔn a ma. Cɔgɔn bɛ sɛnɛ Sikaso cercle yɛrɛ bɛɛ tɛ Kapolo dugu yanfan ani Sikaso dafɛ dugu anw de bɛ cɔgɔn sɛnɛ. A bɛ sɛnɛ Kajolo fana cercle fan dɔ la. N'a bɔra o cercle fila la yɔrɔ si tɛ yen ni cɔgɔn bɛ sɛnɛ Mali la sabu dugukolo bɛɛ tɛ sɔn a ma. Anw ka labɛn in kɔnɔna na an taara ni cɔgɔn ye Kucala hali an taara n'a ye san olu y'a sifflé mais a ma se ka sanga sɔrɔ olu bolo halisa u ma dabila dɛ mais a ma se ka sanga sɔrɔ olu bolo ka don ba la ka sababu kɛ baara gɛlɛya nin ye u ma deli a la u ma lamɔ a la u tɛ se ka baara gɛlɛman nin ɲa donc mɔgɔ dama dama kɔni b'a sɛnɛ o ye kelen ye u y'a sɛnɛ san min na sanbaga de ma sɔrɔ a la donc an b'a f'u ɲɛna u mana a kɛ sɛnɛ u mana se ka a kɛ sɛnɛ u kana an b'a feere ka d'u ma puisque sanbaga b'a la anw fɛ cɔgɔn i b'a fɔ k'i y'a sɛnɛ i ma se i ma nafaba sɔrɔ a la o bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko e dɛsɛla i ye nafolo min don a la k'e dɛsɛla o la k'a sɔrɔ o kɔni o tɛ cɔgɔn ye cɔgɔn i mana sɛnɛ cogo o cogo e kɔni ye nafolo min don a la ka sɛnɛ e b'a bɔ tɔnɔ bɛ se ka dɔgɔya donc ka sanga n'o ye n b'a ɲini maaw fɛ hali minnu t'a si dɔn u ka sifflé u ka don a la a bɛ nafa min lase mɔgɔ ma u b'a sifflé n'u y'a dɔn u bɛ se ka don ba la anw kɔni fɛ Sikaso jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kapolo dugu jamana na anw ka nafaba o bɛ sɔrɔ cɔgɔn de la duguw bɛ yan sisan de u bɛ don kɔɔri sɛnɛ la n'o tɛ ni cɔgɔn tɛ u tɛ kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ mais o nafolo sɔrɔ u bɛ nafolo sɔrɔ hali ka kɔɔri sɛnɛnaw bɔ n y'a f'i ɲɛna hectare kelen kɔnɔ i bɛ se ka tonne 3 ta e ka tonne 3 a kilo kelen k'o feere 50 o ye musaka min ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ nafa min lase mɔgɔ ma i y'a faamu donc nɔgɔ kɔni u k'an dɛmɛ an fana tun ye laɲini dɔ kɛ CMDT mɔgɔw fɛ n'u bɛ se ka nɔgɔ ɲini spécialement spécifique ka composition kɛ cɔgɔn sɛnɛ nɔgɔ ye donc o y'o baara daminɛ san 1 san 2 mais recherche kɔnɔna na ni e ma se ka a sifflé san 3 ka tugu ɲɔgɔn na résultat min sɔrɔla e tɛ se ka vulgariser o de nana kɛ sababu ye k'o jɔ fɔlɔ o fana kɛra nafolo ko de ye donc n'a nana nafolo sɔrɔ ka ɲɛɲini kɛ ka ɲɛsin nɔgɔ suguya nin ma a bɛ kɛ sababu ye k'an ka cɔgɔn ka don ba la o ye kelen ye cɔgɔn si kabiri anw wolola ni cɔgɔn si kelen de b'anw bolo ka dan kabiri anw wolola donc n'u bɛ se ka ɲini kɛ ka ɲɛsin semence améliorée ka cɔgɔn si ɲuman ɲini ka di cikɛlaw ma walasa rendement ka bon cikɛlaw yɛrɛ ka fɛɛrɛ de kɔnɔna na o y'a ye k'a fɔ n'i y'i ka cɔgɔn si sɛnɛ san 3 ka tugu ɲɔgɔn na i kɛnɛ kelen nin kan hali i ka taa i jɛɲɔgɔn dɔ fɛ i tɔɲɔgɔn dɔ fɛ ka taa o ka cɔgɔn si minɛ k'e ta don d'a ma o b'a dan a ka foro la e bɛ na ale t'a dan i ka foro la yɔrɔ yɛlɛmali nin dɛ o fana ka ɲi di cɔgɔn ye a bɛ cɔgɔn dɔrɔn tɛ dɛ sɛnɛfɛn caman de bɛ yen n'i mɛnna ka si kelen nin sɛnɛ dugukolo kan a b'a rendement dɔgɔya o y'a faamu donc o yɔrɔ fana an bɛ se k'o welekan bila faamaw ma ani ɲinikɛlaw ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka jamana fo ka dugawu kɛ ka ɲɛsin jamana ma jamana ɲɛ ka suma sabula ni jamana ɲɛ ma suma sɔrɔ fana tɛ yen taali ɲɛ tɛ yen i y'a faamu o kuma laban nin ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin i n'a fɔ anw balimaw minnu bɛ kɔrɔnyanfan na u ka marifa nin bila koyi u ka marifa nin bila n'an bɛɛ ko k'an ka marifa ta an bɛɛ ko k'an ka yɔrɔ ta jamana tɛ yen jamana bɛ tila donc an tɛna kɛ foyi ye i y'a faamu an bɛ se ka an si kɛ kɛlɛ nin na a tɛ ban wa nafa tɛ sɔrɔ a la o laɲini n bɛ o welekan kɔni n b'o ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛmɔgɔw fana k'u se bɛ kɛ walasa kɛlɛ nin a ka nɔgɔya ni kɛlɛ nin nɔgɔyara wala an bɛɛ bɛ sin ka wasa walasa an balima Serifula Jabarani filɛbaw aw garisɛgɛ kɛra fɛn min na bi jamukan Ciwara kɔnɔna na n'a a y'an sama ka se Kanja dugu min bɛ
ke farakala commune fɛ n'ale bɛ Sikaso mara kɔnɔna na n'an tun bɛ Sibiri Sanogo ka cɔgɔnforo kɔnɔna na a bɔra k'i da don cɔgɔn nafa la a ye fɛn caman fɔ cɔgɔn na n b'a dɔn bi nin jɛmukan in kɔfɛ aw ni an caman y'a faamuya k'a fɔ ko ja cɔgɔn ko jɔyɔrɔba b'a la an ka jamana kɔnɔna na dunkafa ani balo ta siraw fɛ aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi o de ye nin aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko jɛmukan in a labɛnna ni usine Stone maaw ka sebaya kɔnɔna na ka ɲɛsin Maliyɛn cɛman ani musoman ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ